dayalɛne o bɛ lajɛlen ye mɔgɔ batigiw fo ka ta se antreprenɛrw ma bolola baarakɛlao bɛ lajɛlen i be se ka wuli ka se mali kunnafoni ɲɛmaya so la yaasa i ka ferefɛn i ka jagofɛnw na se ka lako dɔn cogoya munna lasa aw bɛɛ lajɛlen fo ni wagatii na i b'a fɔ an b'a fɔ a ɲana cogo min na ka kɔrɔ ni ye an sigile ɲɛfɔli o kɛnɛ kan ni o ye konseyl de ministri ye laseli sigikafɔ min ni a be kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ araba o araba y'asa ka se ka jamana kunao kibaru dona nataw la ka se ka ko dɔw jate minɛ jamana a be se ka taga ɲɛ cogo mun na an na ɲɛfɔli kɛ malidenw ye mali kɔnɔ foɔ ka ta se mali kɔgɔna ma fɛn mun b' u yɛrɛ kun kan yaasa u na se ka famiyali o sɔrɔla cogoya mun na o la sigi kɔni kɛra arabadon févrie kalokele ta duru san bafulani mugani saba sigi kɛra kuluba peren asimi goita ale kunye a ɲmaye tɛkunbolnf abetminsana u be kɛnn inswɲma n yefaga ɲmay sa drel la maiga afana a tube kɛnɛkan foɔ kata se minisiri tɔ bɛɛlajɛle ma yasa ka se ka nin koi ka a jalatigɛ

ima e, fokatase jateminɛ baw ma anga jamana kaga tasira munu fɛ e, minisri mu ni ale ka ca nyesi ma nal yɛrɛ guneo premier ministri la faga ɲma dr sugl kgalamigala aledeminiss i e, akawlikajɔ ni a, a barika ka bon kosbe an be minnaiko bi e, sbula anbe waati munaiko sisan nɔ niyekalafili niye awaati yenfrkoyɛlmaliba mnu kaɛ Oh, kalafili oh, o kalafili e, minnu ni o kow be sena sa ale koni ka wulikajɔ o bɛnnen do o ma kosɔbɛ yasa transision ye ni o ye fangafarancɛ fanga yi a na se ka kun cɛ hɛrɛ ala cogo muna o ye eh, madamu fatuma ta se ku di ko ale de minisri eh, ministiriye eh, sa mu ni a ka cayasinin do ni reforme ba nunu ma eh, eh, fo ka ta se an ka jamana kunkan ko koyɛ ɲanaba ko wɛrɛw ma ɔ oh, ni a ma ya ka fɔ ko a be ten tɔ projɛt de lowi mu ni a tarasa saan ba fila ni eh, mugni fila ni a ye euh, lowi electoral ni o ye eh, ka se ka lowi électoral ka a koya e ka a ɲɛfɔ mau ye mao be se ka faamiyali k o sɔrɔ a la cogo minna ɔ oh, lowi mu ni a nimero ye 2022 eh, 019 d eh, 24 juin 2022 Uh, o luwa yɛlɛmali o donna o luwani na sa yasa ka se ka elɛksiɔn mu ni a natɔ filɛ no ye kalafili ye ka se ka a kuɲɛ kaa ɲanabɔ ka ɲa cogo mun na fo ka ta se reférandumu mu fana ni o fana kofɔlen no. o olu mu ni o bɛɛ be kɛ ni an ka jamana kɔnɔ ni san labanɲi na ni oy e 2023 reférandum ale kɔni ni kalafili wɛrɛ tɔw fo ka ta se uh, jamana kuntigi kalafili ma o kɔni o bilalen no, o san bafilani muga ani nni o lajɛub ni calafli nous belle ben ça nous ouais organisation organisation indépendante de gestion des élections ni à la forme o jɛkulu autorité indépendet de gestion des élection ao jɛkuli yi sa ale kɔni ka wulika jɔw bɛnnen do ka se ka kalafili ka a labɛn an ka jamana kɔninala ya an ka jamana be se ka kalafili ka a ɲuman kɛ cogo min na ka transision ye noo be fanga furancɛ fanga ye ka a kuncɛ hɛrɛ ani baden na cogoya mun na o kowre sigilen no senkan wulika jɔ o bɛɛ sigilen no senka yaasa ka se ka a koow u ɲanabɔ cogo mina jamana kuntigi kalafili o kanga kɛ ka bɛn ni dimasi don ye févriekalo kile nni saan bafila ni mua ani nani o ye jamana kuntigi kalafiliye o kaga kɛ ka bɛn o ma ɔ kalafili tɔɔw sa ni o ye référandumu ye ka taa se élecsiɔn komunale ma ka taa se législative ma olu bɛɛ lajɛlen ka ka kɛ ɲina san kɔnɔ sa 2023 o kɔnɔna la ɔ jamana ɲɛmaw ka fɔ la o de hokumu kɔnna la sa gɛlɛya dɔw be e nɔ olu kɔni jate minɛra kow sen fɛ ka ye k'a fɔ ko jɛkulu mu ni o kaga kalafili ka alabɛ n ye autorité indépendant de gestion des électione k yira ka fɔ ko o ka ga eh, présiden kalafili ka se ka koow bɛɛ lajɛlen jalatikɛ ka kalo wɔrɔɲani présidan kalafili cɛ ɔ gɛlɛya dɔni be ye eh, nɔ ka se ka o gɛlɛya nunu k olu wuli eh, fo ka ta se gɛlɛya wɛrɛw ma ni o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ni o ye wolumasiri tabɔgaw ye olu ka se ka u ka kalafiliw ko olu kɛ fana ɲani matɔɔw tacɛ ys kalfili bɛlajɛenaskaancgmina ol fɛ kukabaara sɔtɔ bololu bɛlajɛe kaalɛ kalatacɛ kunlassigikɛra kyira kfɔk bayɛlɛmli dɔni kaaɛ ni kalata ariya ys ka seka jamanadenw ka issskɛcminakskakɛhɛɛla cog minna aka seka kɛ kungɔrɔta o la cogo min na fasoden caaman ba a laɲini cogo mi na an ka nina kɛ jugu u sago ye sabula bɔmana n boo de fɔ ma ni m'i jujɔn dɔn i laban ko b'i lafili ode hokumu kɔnina la sa wulika jɔ kɔni kɛra an be doo mina yi ko bi ministirw kɔni sigira kan ni dɔgoku yikɔnɔla la févriyekalo kile 1a duru san bafilani mugani saba yaasa ka se ka yɛlɛmali dɔnin kɛ famiyali o be se ka sɔrɔ kow la cogo minna kalata hokumu kɔnina la sabula karte d'électer biométrike o fana kow bɛɛ lajɛlen bɛ senna e, ka yɛlɛmaliw kɛ lisi elektoralikow la ni o ye kalata sɛbɛnw ye ka se k'a bɛɛ lajɛlen lajɛya ka bɛn kalataw ma o de baaraw bɛ senna hɔn. Oh. consɛl de ministre no ye ladala ɲɔgɔnyesigi kni kɛra akansa kase kaa ɲɛf fasdenw ɲn dɛmɛ ani demɛdmɛ o beseka t kaa sncɛ nunma cg min ni autritéinpendatdgsion ds élecon kasekuka bara ka at sta bola transinni akuncɛra ka bɛlajɛe ka hɛrɛb delbɛljɛekakuntb dela bɛljeas obe n jamanni ab ni fagfurcɛfa kutsaliko nyuma. a boo re bolo an be dɔwaw kɛ ala k'a ɲa ka daama o kofɛsa an be ta ministiriso kɔnɔ ni o ye ministɛre de la défanse des ancien komatane sajo kamara o y' ale ka ministriso ye yeninɔ sa a yirala k'a fɔ ko ɲɛmayaso mun beye olu ka daga kɔnɔnala ni o ye garde national mɔgɔw ka ɲɛmayaso ye olu ka ɲɛmaa sigili ko ni o chef détat major genérale ni o be gardiw ka hakɛw o bɛ lajɛle tɔpɔtɔ gardiw ye garde national o ɲamaya soo sa o sigili ko la a yirala k'a fɔ ko majɛ dɔɔnin bey sabula lowi mi ɔrdonnanse mu ni o tara san bafila ani tan ani kɔnɔntɔn on ordonnancey ça a ira là kafoko major doni messebla ni mamo abnaka chef d'état major de la garde nationale akakansa kaka nsaéga gardi gardier puis général jala au quoi ibolo on a ira là sega au messega que major fantiamanfer voilà ça quoi major n'oulu corrigé on a ira abena bayelma caséka que officier supérieur bela jélé sega que gardou quoi chef d'état major général Oh, ni mu eh, sugandira ka kɛ eh, nin posuin eh, baara kɛbaga ye donc o be se ka kɛ officie supériɛur bɛ lajɛleye donc a tɛna dan eh, garidiw dorɔn ka daga tama ni eh, fi kakɛ général ye garidi kɔnɔna la pourque i ka se ka kɛ chef d'état major général e o kɔni o kuma kɔni a dara ministri tɔw kulo kan yaasa ka se ka nin ko yi ka a ɲa cogo mi na baaraw be se ka nun don cogo mina sabula bamanaw a be fo o de la nansaraw bo o de fɔ ko gouvɛrne se prévowir

Ministère solani Ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Job Aléka Ministère Soudou yenokoni, malini, Mali ni Association internationale de développement en agir maintenant ni ou gouvernement oluni n'importe quoi le coupole n'y ticket noble c'est depuis décembre au les temps en inflation baflani flani mɛ ko o ta ka ɲasi an ka jamana ma dɛmɛ ya tɛna kɛ dɔ wɛrɛ ye bamako a be ɲasi bamako ma ni o ye mali yɛrɛ fabaye Eh, y'aasa eh, gɛlɛya mu ni o be mao kan ɲaman ko la eh, gɛlɛya mu ni o be mao kan ji ko la gɛlɛya wɛrɛ misɛni minnu be nɔ no ni o be mao kan ha ka ja samiya wagati fɛ eh, inondation minnu be kɛ ji be don mao kan yaasa ka se ka o oh, gɛlɛya misɛni nunu ko olu bo yi cogo minna ɔ ni, oh, oh, ni eh, jɛkulu ye ni association international de developpement ye ale kɔni ye a ah, tigɛ bɔ a ah,

te olu bolo ka se ka olu dɔw fana ta baara la yasa e, bɛɛ be se k' i tigɛ n no nɔ cogo mina e, jamana kɔnɔ masigilen kan na ye e, an ka jamana kɔnɔ ya nɔ ni inga, nalaya, ni baara kofɔlen kɔn ni a sigira sen ka faba kɔn nala ya ni o ye bamakoye a kɛra cogo cogo ɲamanko min ni a kɛ n bɛ gwɛlɛya ye an ka jamanadenw ma e, o gwɛlɛya o caman na duga e, caman bɛ boo la Oh, musaka mu e, e, ni a kɔfɔlen filɛsa a dɔ beta a jɔ sefawar miliard bi wɔrɔ ani wolonfilala dɔ fana be taa jɔ sefwar miliard kɛmɛ ani kɔ la ɔ ni fila bɛ bena taga do e, bamako la yaasa ka se ka ɲaman ko ka a gwɛlɛyaw bancogo minna ka inɔndasiɔn ko fɔ ka ta se e, gwɛlɛya misɛni muni be mau kan jamana mali faaba konna la ni o ye bamako ye ka seku olu bancugo muna o kofesa an be ta ministri sola sa ni o ye ministere du travail de la fonction publike e du dialoge social e

knvirisibagatɔw la yaasa ka se ka oluu tɔpɔtɔ cogo mina ma minu y' o baaraw kɛsa a yirala k'a fɔ ko dekɛrɛyi kɔni tara ka se ka wari musaka di olu ma musaka mu ni a bɛtaa jɔ sefa wari bakelen na dɔrɔmɛ bakelenna kile o kile ma minu ni u buu mɔgo do koronavirisi bagatɔw la bakeley ni oy s00fansefae

tɔgɔw ka a dɔ a la tuguni musaga mu ni a kofɔra sabula baara mu ni a kofɔlen filɛ ni u y'a kɛ ɔ ka se k'u tɔgɔ dɔ a la musaga mu ni a kofɔra u ka se ka o fana k o sɔrɔ cogoya mun na

k'a fɔ ko uh, dɔ wɛrɛw farala uh, tesiti uh, pozitivew kan tuguni ma minuni olu garjigɛ sera ka koronavirisi sera ka se olu uh, uh, la ɔ o mau sa o caaman dɔ faraluu kan a yirala k'a fɔ ko ma ku hakili to u yɛrɛla jamana uh, kuntigi ka fɔ do ko mao k'u hakilitow yɛrɛla koronavirisi uh, mao ka a sariyaw ni o ye e, a mezuriw ye ka se k'olu rɛspekte yasa bɛ naa se ka don dakelen fɛ cogo mina a ka bɔ dakelen fɛ ni ne kɛra konsel de ministri a kuɲaw alakumabaye mun kɛra kunnuk fevriekalokile 1du san ba fila ani mgan saba ni ne kɛra alakunmabaw ye an be se ka mun da aw kulo kan dnafoli k'o di aw bɛɛlajɛle ma ni waati ina aw kaan bɛ jiɲɛ waati wɛrɛ والسلام